An b'a fɔ a ɲɛna aw salamu aleykum. Alihamudulila rabbil alamina. An bɛ Ala fo k'Ala barikada, k'an kanubaw fo, k'an filɛbaw fo Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, diɲɛ fan 14. An bɛ sufɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma, ka yira k'a fɔ ni an donnen kɛnɛ kɔnɔ, i b'a fɔ bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka kɛnɛ kɔnɔ cogo min na. An bɛ fɛ i ka fayida ɲɛnɛma ɲɛnɛma fila di an ma, i ka sɔrɔ ka heure dɔ fɔ an ɲɛna, an ka se ka an ka jiw gɛrɛ an na. N bɛ fayida min di mɔgɔw ma, i yɛrɛ n'a y'a fɔ cogo min na ko fayida fila. Ni kuranna kalanna diɲɛ fan 14 bɛɛ, mɔgɔw b'a fɔ k'u ka kuranna dugu kalan, n'o ye saraka lawu ye. Baro n'i ka ko tiɲɛna, i ma ɲɛ foyi foyi sɔrɔ a dugukolo sanfɛ, kira tora 201, k'a siɲɛ kelen sera saraka lawu siɲɛ kelen ko dara sɛbɛn k'a d'i ma. I b'i bolo fa finikisɛ la. Baro finikisɛ ni kami o bɛ sɛ, i b'o ni nasi tobi ɲɔgɔn fɛ k'a dun. Baro ni Ala sɔnna a ma, i tɛ dɔ ko yɛlɛma fiyewu, fo Ala taara k'i ka lahara bɛɛ yɛlɛma. A tɛ kɔrɔbɔ, o ye kelen. Alahu akibaru, o kelen. Sukaro filɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ, n'o b'a ye wa zariyati zaran wa zariyati, n delila k'a kuma f'i ye siɲɛ 65 sigiyɔrɔma saba. Sagajigi de y'a saraka, a bɛ saraka sira wɔɔrɔ k'a di mɔgɔ ma. Ni maa maa ye maa ɲini ka n'i kalan papiye ko la jamana o jamana kɔnɔ, n bɛ kalo 1 ni tile 15 d'i ma, a tɛ dafa n'i ma papiye sɔrɔ. Alahu akibaru. Donc siga t'a la, o ye fayida fila ye k'a di adamadenw ma. Diyara n ye kosɛbɛ. Donc o la, k'a jira mɔgɔw la, fɛn ɲinina bɛɛ, n'i wulila ka bɔ i ka dilan kan waati min na, sani i ka kuma mɔgɔ fɛ, hasibunallahu wa ni'mal wakil siɲɛ 7, i b'o fɔ k'a tile koɲɛ di Ala taala ma, k'i ɲɛ sɔrɔ ka bɔ. Bon, i mana kɛ baara o baara kɛba, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ, wa tile bɔ n'a bi jɛ ni balawu tɛ ɲɔgɔn ye. Alahu akibaru. Maa naani d'i ma muso kɔnɔmaw kan, n'i bɛ fɛ i bɛ den min wolo, a ka lakodɔn diɲɛ kɔnɔ, a ka kɛ maa lakodɔn, a ka si sɔrɔ, a ka tɔgɔ sɔrɔ, a ka dawula sɔrɔ. Hasibunallahu siɲɛ 7, n'i b'i da, i b'a fɔ k'i kɔnɔbara san n'a ye, n'i wulila sɔgɔma, i b'a fɔ k'i kɔnɔbara san n'a ye. Den mana bange, a mana kɛ cɛ, a mana kɛ muso ye, diɲɛ b'a lakodɔn, a bɛ si fana sɔrɔ. Donc n'o ye fɛn k'o d'i ma su na, mɔgɔw bɛ se ka hakili to minnu na. Salamu aleykum. Ala ka dugu ɲuman jɛ, Ala ka waati wɛrɛ yira aw ni ne, an bɛɛ lajɛlen, Ala ka waati wɛrɛ yira la. Merci, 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 merci. A diyara n ye.